Radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni mabakɔrɔba aw minnu bɛ kan an lamɛn nin wagati na an b'a fɔ ɲɛna aw ni sɔgɔma min ye bi ntɛnɛn ye décembre kalo tile 11 san 2022 aw tulo bɛ Radio Joliba la Bamakɔ yan nɔ an bɛ laseli kɛ 105 ni a murumuru fu falaki o ye Bamakɔ ye Segukaw fɛ yen nɔ an bɛ laseli kɛ 100 murumuru 1 kan o la an bɛ an to yan ka Segukaw bɛɛ lajɛlen fo Segu Bagadaji Sekura Sebugu ka taa se Sɔgɔla kɔnɔna fo ka taa se min ye bamanankin Amdalayi ani a tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min y'an yɛrɛ ka lasigiden n'o ye Balo ye Bukari Balo an b'a fo ni kɛnɛ kan yan Sikasokaw fɛ Radio Joliba bɛ lamɛn 103.8 kan o tuma an bɛ Sikaso Medinikaw bɛɛ lajɛlen fo ORTM kɔnɔna la yen an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn nin y'an sigilen an ka kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ kan kumaso kɔnɔ ni nin tɔ ma Amadu Tolo ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛla la Lamini Kulubali ka taa se Musa Hayidara ani Yusufu Sangare ayiwa jɛ ka baara de don n'o tɛ baara in a tɛ se ka kɛ dɛ o tuma nin y'an sigilen kɛnɛ kan Amadu Tolo e ni sɔgɔma n b'a dɔn k'a fɔ bi ye dɔgɔkun daminɛ ye kosɛbɛ Tolo a ma nɔgɔn duguba kɔnɔna la a wulikajɔ n'a girinkajɔ kosɛbɛ a ka can kosɛbɛ ayiwa bɛɛ bɛ wuli nin waati in na Tolo jama ka can kosɛbɛ bɛɛ bɛ taa fɛn ɲini siga t'a la a ma nɔgɔn ayiwa i bisimila saha i y'a fɔ cogoya min na Amadu an bɛ foli kurakuraya lamɛnbaaw ye sa k'a fɔ i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ dɔgɔkun daminɛ don wa kunnafoni gafew bɔn bɛɛ kosɛbɛ kɔnɔna la sa ayiwa ne tɛ kɛnɛ de ye Mali gafew bɔra dɛrɛ Tolo bi gafew bɔra wa kuma caman de b'a kɔnɔna la an bɛna lajɛ k'an da don olu la nka yan'an ka don gafe kɔnɔ kosɛbɛ Tolo ka yira k'a fɔ dɔrɔn jamana in ayiwa a tɛ se ka kɛ foyi ni anw jamanadenw tɛ kosɛbɛ a tɛ se ka kɛ foyi ni an malidenw ma a lajɛ ka ji kɛ an koliji la kosɛbɛ an ka se ka baara in a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi min ye Maliko ye bi Tolo a bɛ danga min na kosɛbɛ furanjɛla fanga min na b'a kɔnɔ nin an m'an ka sɔn fiyewu a ka fose ni ko a ka fose a kana tila an na parce que ni furanjɛla fanga in Tolo ni nin tora ka sira wɛrɛ ta kosɛbɛ a damadana dɛ cogo si la a tɛ Ala deli o la fiyewu o de la n ko i ma n ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ parce que bi n'i y'a ye ko bi bɛɛ bɛ ka Mali tɔgɔ fɔ dɔwɛrɛ tɛ o parce que sira dɔ bɛ yen kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ k'o de yira nka Tolo a tɛ se ka yira a tɛ se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ fo ni bɛɛ sɔnna bon bɛɛ fana tɛ se ka sɔn nka bɛɛ ka sɔn mun na bɛɛ k'a lajɛ ka c'est à dire i yɛrɛ minɛ kosɛbɛ parce que nin waati in tɛ jɔyɔrɔ ɲini waati ye nin waati in tɛ waati ye ko karisa kunkolo de man di ye kosɛbɛ walima karisa ne tɛ fɛ karisa ka kɛ nin jɔyɔrɔ in na parce que Mali yɛrɛ furadama problème ba de ye o ye kosɛbɛ kɛ karisa bɛ nin jɔyɔrɔ in na a kana ɲɛ fiyewu Mali problème bɛɛ filɛ nin i y'a faamu bon hali an ka baara yɔrɔ ninnu na Tolo n'i taara an ka service ba ninnu na kosɛbɛ i b'a ye maaw bɛ baara yɛrɛ u bilala baara min kama baara tɛ ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ fo mɔgɔ ko kosɛbɛ i bɛ taa an ka service ba ninnu na bi Tolo mɔgɔw yɛrɛ i mago bɛ ɲɛ cogo o cogo kosɛbɛ c'est à dire i dabali bɛ ban kosɛbɛ dabali banko don parce que minnu bɛ yen n'olu kan ka baara in kɛ Tolo i bɛ taa service ninnu dɔw la i ma mago ɲɛ yɛrɛ kosɛbɛ c'est à dire i bɛ au lieu que i ka satisfait i bɛ énervé fɔlɔ de parce que Mali service public yɛrɛ vraiment a kan ka yɛlɛma a kan ka fɛsɛfɛsɛ a kan ka ko k'a jɛ maaw t'u nakun dɔn dɛ Tolo maa caman bɛ an ka service public hali privé yɛrɛ kosɛbɛ maa caman bɛ yen u t'u nakun dɔn parce que i b'a sɔrɔ caman bɛ na Tolo baara bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ kosɛbɛ mais dɔw ka baara yɛrɛ bɛ taa daminɛ fo midi e bɛ mun baara kɛ o la a ka gɛlɛn e bɛ mun baara kɛ o la kosɛbɛ e nana sɔgɔmada fɛ au lieu k'i ɲɛsin baara min kalifalen don i la i t'i ɲɛsin o ma fo mɔgɔw bɛ na i b'a sɔrɔ bi i bɛ taa service dɔ la i b'i sigi k'a tigi kɔnɔ kosɛbɛ Tolo a b'a sago kɛ i la ka don yɔrɔ ni bɔyɔrɔ caya kosɛbɛ e mago bɛ directeur yɛrɛ min na c'est à dire directeur yɛrɛ tɛ i ɲɛ la kalo kɔnɔ siɲɛ kelen o tɛ ye maa min bɛ yen jama kama ale yɛrɛ tɛ i ɲɛ la kosɛbɛ bon i b'a sɔrɔ midi ou 16h waati a bɛ sin k'i koso k'a sa ka na kabako don o b'a sɔrɔ mɔgɔw découragera mɔgɔw sɛgɛnna a bɛ fɔ ko a tɛ taa ka na sini kosɛbɛ a ko temps tɛ directeur bolo bi
o y'a sɔrɔ a taara a yɛrɛ ka ciw ɲɛnabɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka na kosɛbɛ voici les problèmes an ka service public parce que service public tɔgɔ min b'a la nin tolo o de kɛlen don k'a ko bɛɛ tiɲɛ aucun contrôle bon il s'avère aujourd'hui Mali tiɲɛyɔrɔ ka ca dɛ kosɛbɛ kɛ tolo nin bɛɛ de b'a la c'est à dire i bɛ min ta fɔ i bɛ o de dɔn n'o tɛ caman de bɛ yen bi min ta tolo min tɛ a ta kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na donc aujourd'hui Mali mago bɛ a den bɛɛ la tolo nin waati camancɛ fanga in n'an ma lajɛ ka a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ ninnu maa bɛɛ ma ɲi koyi bɛɛ tɛ se ka ɲɛ fana donc tolo ka fara ninnu kan baara in ka kɛ ka ɲɛ an ka bɔ daba fɛ n'o tɛ an yɛrɛ ni tɔw t'a la bi n'a fɔra k'a fɔ ko an yɛrɛ dama tɛ ka bɛn a la yɔrɔ o tɛ ko ye bɛɛ k'i ka kɛta kɛ dɔrɔn Amadu jasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ n'o ma kɛ a man ɲi kosɛbɛ dɔnnibagaba dɔ yɛrɛ ko il faut faire ce que tu as à faire afin de faire ce que tu veux faire point kuma banna ye point i kan ka min kɛ o kɛ yaasa i bɛ se k'i sago k'o sɔrɔ k'o waleya mais tolo n'o ma kɛ a tɛ bɛn c'est à dire jamana in kɔnɔ bi maaw bɛ ɲinɛ an nakun de kɔ o de ka gɛlɛn a ye kan ka min kɛ ne ɲinɛna o kɔ mais ne t'a dɔn kun nafa yɛrɛ t'i la a tɛ bɛn nafa t'i la o kosɛbɛ kɛ bon Mali fonction publique bi public yɛrɛ tɛ hali privé la kosɛbɛ an ka baarada bɛɛ baara ka d'an ye n'an ma baara sɔrɔ an bɛ kule kosɛbɛ an b'a fɔ a bɛ ta mais ni baara une fois que baara sɔrɔla an bɛ ko wɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ sagokɛ daminɛ kosɛbɛ o t'a dɔ ye bon n'i ye jamana yɛrɛ bi tolo a bɛ retard la foyi tɛ ni baarakɛbaliya tɛ kosɛbɛ walahi Mali la yan baara de tɛ kɛ kuma ka ca baara tɛ kɛ foyi bɛɛ bɛ bɛɛ accuser min ka nɔgɔ an fɛ yan o ye an ka ɲɔgɔn accuser o ka nɔgɔn kojugu o ka nɔgɔn an bolo kojugu karisa tɛ se foyi la ou karisa tɛ nin ye karisa bɛ nin na n t'a fɛ o de ka nɔgɔn an bolo mais la tâche qui nous est confiée an t'o kɛ a ɲɛ ma nin yɔrɔ la tolo an bɛ Seydou Sangare fo n'o ye commune 6 a dugutigiw ka coordinateur ye an b'a fo min ye Adama Traoré ye a fana b'an lamɛn tolo nin kɛra an fɛ kosɛbɛ Adama foli b'a ye an b'a fo a bɛ weleli kɛ yan k'a ni sɔgɔma aya tolo an bɛ don gafew kɔnɔ gafew caman bɛ yan bɔlen bɛ l'essor b'a la min ye le challenger ye min ye le soir de Bamako ye ka taa se Nouvel Horizon l'indicateur du renouveau ani l'indépendant tolo ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ bɛ yan an b'a lajɛ ka don ninnu kɔnɔna la an b'a fɔlɔ min na tolo o ye l'essor ye jamana ka fasiridi sɛbɛn don kuma fila de b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye tolo ko minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ jamana ye ayiwa ni u jɔyɔrɔ bonyana jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye wale ɲuman dɔn o ta ka ɲɛsin u ma u n'o ka kan a bɛ se maa 27 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen ni l'essor kɔnɔna la ɲɛfɔli bɛ cogo min na ko olu ka jɔnjɔn jamanakuntigi yɛrɛ de ye nin ta ka di u ma n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye colonel Asimi Goïta a ka tila k'a ɲini u fɛ tuguni tolo ko min dir'u ma nin ye jamana ye lakodɔnni min kɛ u ye nin u ka kɛ misali ye jamanaden bɛɛ ka se k'a sen da u senda nɔ na an bɔra ka kuma min fɔ sisan nin tɛ n'i ye baara kɛ ka ɲɛ tolo e bɛ kɛ misali de ye l'essor y'a jira k'a fɔ nin min kɛra nin ye jɛrɛ de kun don a kɛra Kuluba a kɛra juma tɛmɛnen jamanakuntigi kun bɛ kɛnɛ ka ye ka taa se premier ministre Choguel Kokala Mayiga CNT ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Diaw ka taa se min bɛ tali kɛ général Sagafur Gueye ale min ni ale bɛ an ka jɔnjɔnw olu bɛɛ lajɛlen ka koɲɛ ɲɛma ale fana kun bɛ yen tolo a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni jɔnjɔn in tara ka di olu ma a bɛ se maa 27 ma a yira k'a fɔ maa kelen bɛ yen o ye Grand Croix de l'Ordre National du Mali o y'o sɔrɔ maa 2 bɛ yen olu kɛra Grand Officier de l'Ordre National du Mali maa 3 bɛ yen olu kɛra officier de l'ordre national du Mali maa 21 tɔ olu kɛra commandeur de l'ordre national du Mali tolo min y'a la jɔyɔrɔba ye n'u k'a ma ko dignité de croix de l'ordre national k'o dira général de brigade Amadou Sagafur Gueye ma Amadou Sagafur Gueye hakilila jiginna ale de ye grand chancelier des ordres nationaux ye tolo ale de bɛ jɔnjɔn ni waleɲumandɔn minnu bɛ ta jamana fɛ k'a di jamanadenw ma ale de bɛ a ko ɲɛma
ɔ jɔyɔrɔ dira fana ma nin ye a fɔ min ma ko dignité de grande croix de l'ordre national kosɛbɛ ɔ min ye cour constitutionnel ɲɛma ye n'o ye Amadou Ousmane Touré ye ɔ ko ani Mali ka lasigiden kɔrɔ dɔ madame Li Madina Tall kosɛbɛ ɔ olu kɛra grand officier de l'ordre national ye ɔ min ye officier de l'ordre national min ye docteur Fatoma Tera Mumuni Gindo madame Haidara Aïssata Cissé o dira olu ma kosɛbɛ min ye commandeur de l'ordre national ye ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna sisan kosɛbɛ n'o ye affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop o dira ale ma kosɛbɛ Mohamed Dibassi Cheikh Mahamadou Chérif Keita Fasoum Di André Cissé Aman Niang contrôleur général de police min bɛ sɛngɛlafiɲɛ bɔ la sisan Barahima Jara ani haki ɲɛma min bɛ ka taa sɛngɛlafiɲɛ bɔ la sisan Fodje Touré madame Jara Arakitala Alassane Ag Ahmed Moussa Adama Traoré docteur Mamadou Famanta Simaga général de division Oumar Daou ani sɔrɔ bosoba min ni nafolobatigi don tolo n'u k'a ma ko Sese Kome ayiwa ninnu de kɛra commandeur de l'ordre national ye olu cɛ la tolo ko min Abibu Sisoko Badian Aga Amatu professeur Mamadou Jara Seydou Keita Frédéric Oumar Kanouté ninnu tɛ ndolatanaw ye Seydou Bilen général de brigade Bouakar Dambélé docteur Brahima Fomba général de brigade min bɛ sɛngɛlafiɲɛ bɔ la sisan Burulayi Kone olu fana ye kɛra commandeur l'ordre national ye o n'a ka kan tolo minnu filɛ nin ye ni tamasiyɛn ninnu taara ka di u ma tolo ko jamana de y'a dɔn u ye u ye baara min kɛ jamana ye wale ɲuman dɔn de don k'a f'u ɲɛna tolo k'u ye misali min kɛ ayiwa ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka tugu u ka misaliw kɔ sabu u ye jɔyɔrɔ minnu fa tolo jɔyɔrɔ ninnu de fara fo ka se a dan na u y'u jɔyɔrɔlabi fa o la min ye jamanakuntigi ye tolo a ye foli dani kan ka di ninnu ma min ye général de brigade Amadou Sagafur Gueye tolo ale y'a yira k'a fɔ ko cɛ ni muso minnu filɛ nin ye tolo ni jɔnjɔn in taara ka di u ma a ma taga di u ma ko u cɛ ka ɲi dɛ a ma taga di u ma yɛrɛ ko u ko ka di jama ye a taara ka di u ma tolo u ye baara min kɛ baara min ni jamana y'a dɔn u ye wa ko jamanaden bɛɛ lajɛlen welelen don i ka ninnu ka baara u y'a kɛ cogo min na tolo u ka se ka u y'a kɛ cogo min na jamanadenw fana ka se k'u senda nɔ na maa minnu kun ye ninnu ka kuma lasela ye n'o ye haute autorité de la communication a ɲɛmɔgɔ min kan ka taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la ale kɔni y'a yira k'a fɔ tolo baara kɛko ɲuman n'i ye baara ɲuman kɛ tolo o de bɛ kɛ sababu ye don dɔ e na wele k'a fɔ ko karisa i ye nin baara min kɛ a ɲɛna n'a fɔra i ma k'u ye baara kɛ